kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Dongwaru waati sera radio Bengan kumaso kɔnɔ 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru dongwaru min n'a labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ. Sorigindo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na ntɛnɛn décembre kalo tile 24 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. DDR jamana kɔrɔyanfan tɛmɛlen kɔ a dabɔra a camancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔbitikaw fɛ n'o de ye ka maramafɛntigiw ka maramafɛnw minɛ u la k'u dagayɔrɔ kelen ka maamagoɲasiraw k'olu don u kɔrɔ. Soladon jɛkulu min bɛ n'a ɲɛsin bɛ camancɛ kalanso lakɔli karamɔgɔw olu ka hakɛw ɲinini ma minnu bɛ collectivité territoriale kɔnɔna na bakuruba fɔla CPESCO kunungo u y'u ka ladala ɲɔgɔnna jɛrɛ tako filanan u y'o waleya ni u ko ma congrès kɛra kunungo kaari don décembre kalo tile 23 san 2018 ɲɔgɔnna jɛrɛ so indépendance lycée technique o kɔnɔna na Adama Fɔnba ale tun ye ɲɛmaa bɔta ye a kɛnɛ kan. Jamakulu caman olu de bɔra kunungo ka taa u ka dusumakasaya ka taa dangɛnɛmaya kunungo palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ ale dukɛnɛmana na k'a sababu kɛ ko kalanbolo dɔ tun bɛna waleya kalanbolo dɔ sɛbɛn labɛnni senfɛ mun ni o tun bɛna kɛ sababu ye ka gɔrijigɛniya ka o kalan k'o kɛ an ka kalansow olu kɔnɔna na. Dongwarila kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadaani na aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisan DDR n'u ko ale ma ko désarmement démobilisation et réinsertion o tɛ dɔwɛrɛ ka marifatigi kulu ka marifaw minɛ u la k'u dagayɔrɔ kelen ka maamagoɲasiraw don u kɔrɔ a waleyalen kɔ jamana kɔrɔyanfan fɛ a dabɔra mɔbitikaw fɛ jamana camancɛ bolo fɛ nin kunnafoni dira minisiri ɲɛmaa Sumailu Bubey Mayiga ale de fɛ a ka taama sen fɛ mun n'a bɛ ka waleya kabini sibiridonya tɛmɛlen Mɔbiti ale mara la ntɛnɛndonya in na décembre kalo tile 24 o de kɛra a welewele dali kɛnɛ ye n'o ye marifatigi kulu ka marifaw minɛliw la k'u dagayɔrɔ kelen de k'u bolo don maamagoɲa ciw la u ko a ko na teliya kosɛbɛ u ye yɔrɔba 3 u y'o de yira Mɔbiti mara la yɔrɔ minnu n'olu bɛna kɛ u dagayɔrɔw ye tɛnɛnkunta o kɔni o kun cɛra. ɲɔgɔnna jɛrɛ ladalako la o tako filanan o waliyara n'o ye congrès ordinaire ye soladon jɛkulu fɛ minnu ye lakɔli karamɔgɔw camancɛ kalanso olu tɔgɔ la minnu bɛ collectivité territoriale kɔnɔna na olu ka soladon jɛkulu n'u k'a ma bakuruba fɔla ko CPESCO a waliyara lycée technique ale ɲɔgɔnna jɛrɛ so kɔnɔ n'u k'a ma salle de l'indépendance kunungo décembre kalo tile 23 san 2018 soladon jɛkulu in CPESCO a ɲɛmaa bɔta Adama Fɔnba a n'a nɔkamaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na ale ye san 3 kɛ CPESCO o ɲɛminɛya la a ka san 3 u hakɛ dafalen wajibi ye congrès ale ka waleya u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o congrès o de kɛnɛ kan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ camancɛ bolo kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ maaw ye cogo min na u ka hakɛw ka danbɛriw ye yaasa u bɛ se ka bila u ka bilamina ɲuman kɔnɔ cogo min na kumakan min n'u y'a don ba la o de ye ko lakɔli karamɔgɔ ka yɛrɛlɔfoni n'o ye la prospérité de l'enseignant malien Adama Fɔnba a ko u ma nin kumakan in u ma don ba la gansanɛ k'a sababu kɛ lakɔli karamɔgɔ ale ni lafiya ka kan a bɛ se ka baara kɛ cogo min na nɔgɔya la f'a ka bila baarakɛminɛn o ɲuman kɔnɔna na o kosɔn olu ye wulikajɔ caman kɛ yaasa o laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min na Adama Fɔnba CPESCO ɲɛminɛ an ge ale lamɛn. San 3 baara min kɛra bien sûr jumɛn de ɲɛna jumɛn de ma ɲɛ an kan ka mun de kɛ pour que a tɔw ka ɲɛ donc u bɛn'o an bila o baara de la qu'est-ce que an dun kan ka mun de ɲini san 3 nata kɔnɔna na pour que Mali école maîtres bɛ se ka bɔ bien sûr gɛlɛya la cogo min na u bɛ se ka bɔ dibi la cogo min na parce que an ka faamu na n'i y'a ta k'a lajɛ bi k'a ye k'a fɔ ko Mali école karamɔgɔw ko bi ko prime tɛ yen nɔ min bɛ a fɔ ko prime de documentation prime t'u bolo min bɛ se k'u ka soko nɔgɔya document fana tɛ yen nɔ min bɛ se k'u ka carrière lafasa n'an ko ma ko plan de carrière donc pour nous défi ka ca et Mali gouvernement kan k'i ɲɛsin Mali école ko de ma fɔlɔ fɔlɔ parce que an ko kɛlɛ ko c'est vrai mais
n'i ye bombe san i ye avion san i ye kalashnikov san n'i ka jamana ma kalan i ma taa yɔrɔ la donc école maître de bɛ se k'o baara kɛ jamana o jamana sɔmin'o fɛ joona olu ye école maître bila condition bɛɛ la pour que ka se k'u préparer ka san nataw kɔnɔ donc o de bɛ Mali ɲɛmɔgɔw jɛbi il faut que syndicats ka fara ɲɔgɔn kan bien sûr an ka se ka Mali gouvernement hali n'u bann'o ma k'u diyagoya k'o d'o ma parce que o fana anw de y'u sigi yen nɔ olu de ko k'u bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni école maître tɛ ni kalan tɛ. A bɛ taa wagati min na san 3 in daminɛ waati baaraboloba dɔw dara u kɔrɔ k'olu ɲɛnabɔ san 3 tɛmɛna wasa sɔrɔla. Bon congressistes welela o de kama aujourd'hui an bɛ Ala fo ka barikada k'a fɔ ko Mali yɔrɔ bɛɛ bɛ yan bi Mali camancɛ kalanso Mali 100 ani kɔ dɔɔni de b'a jɛ 200 la a bɛɛ bɛ yan donc olu de bɛna an ka baara san 3 baara lajɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa min ɲɛna o ɲɛna cogo di min ma ɲɛ ayiwa an kan ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o la kura wɛrɛ kan ka boloda wa olu de b'o fɔ k'an bila mission na ko a ye taa a ye nin baara kɛ militants de y'o laɲini k'a fɔ ko an ka baara continue donc an yɛrɛ y'a jateminɛ k'a lajɛ Mali école maître bɛ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan ni danaya dar'i kan a man kan i ka bɔ mɔgɔw jigi kɔrɔ donc o mana baara min bolo da an kɔrɔ nin fana senfɛ an m'an jija i n'a fɔ an ye san 3 tɛmɛnen kɛ cogo min na ni dɛmɛw ye ani n'u ka soutien ye pour que Mali école maître bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min ne b'a fɔ bi est-ce que patriote bɛ yen bi ka tɛmɛ école maître kan parce que yɔrɔ bɛ yen bi hali sɔrɔsiw tɛ yen kuma tɛ baara yɔrɔ tɔ ma mais école maître bɛ yen parce que anw syndicat an k'u ma u ka to yen u ka kalan kɛ mais u tɛ se ka to yɔrɔ min na u tɛ se ka to yen parce que mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen donc an bɛ welewele dakan min kɛ ka ɲɛsin an ka militants ma o de ye an ka wasa don an ka baara in na bɛɛ n'an ka baara man kan bɛɛ ni école maître man kan n'i kɛra école maître ye i kan k'i wasa don a la k'a kɛ ka ɲɛ n'a fɔra k'u ka baara bila ko parce que ko nin bɛ yen u ka t'u ka syndicat kɔ parce que Mali maître bɛɛ ka lafasali ko de ko don. Ale ka kumakanw tɛmɛlen kɔ ministre ka nɔbilama n'o ye ministre de l'administration territoriale ye et de la décentralisation u ka ciden min bɛ yen n'o ye chargé de mission ye Malik Mahaman ale ye kuma ta a ko olu kɔni na wuli ka jɔ kɛ solonadon jɛkulu in CPESCO camancɛ kalanso lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la k'u dɛmɛ u ka laɲiniw a bɛ se ka ɲɛnabɔ u ye cogo min na ko nka u fana k'u jija laɲiniw ka kɛ laɲini meritaw ye minnu ɲɛnabɔli ka nɔgɔn. A kɛra école karamɔgɔ ye a kɛra baarakɛla fan o fan ye anw kɔni fɛ baarakɛla bɛɛ hakɛw de bɛ yen nɔ baarakɛla ka kan ni fɛn minnu ye donc bi kɛrɛnkɛrɛnna école karamɔgɔw u filɛ nin k'u ka thème min ta k'a fɔ ko prospérité de l'enseignant an bɛ min ɲini u fɛ c'est que u k'a dɔn u k'a bila u hakili la que jamana ɲɛmɔgɔw état gouvernement yɛrɛ fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ min bɛ se k'a to baarakɛla k'a ka hakɛ sɔrɔ état tɛna se k'o bila daga girinda la fiyewu min bɛ se k'a to o bɛ se ka ɲɛnabɔ don o don anw ka baara minnu b'a la ka kɛ an b'a la k'a kɛ ka taa o sira de fɛ ayiwa bɛɛ bɛ jamana ka lahalaw dɔn bi n'i y'a jateminɛ fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ min bɛ se ka ku jamana na bɛɛ bɛ se k'o jateminɛ donc anw bɛ min ɲini u fɛ dɔrɔn n'u b'u ka an b'a fɔ minnu ma revendication n'o ye laɲini an bɛ se k'a fɔ bamanankan la laɲini n'u bɛ laɲini minnu kɛ u k'u jija a ka kɛ laɲiniw ye minnu bɛ se ka waleya. Baarabolow u y'olu laraw ye u ni ɲɔgɔn cɛ u ye kulu 2 sigi u ko fɔlɔ ma commission mun bɛ u ka statut n'u ka règlement n'o y'u ka ko ɲɛnabɔ sɛbɛn ani u ka sariya bonya sɛbɛn minnu bɛ o kɔnɔkow laraw ye ani commission 2nan n'o ye laɲini minnu bɛna kɛ n'o ye revendication ye minnu bɛ o kɔnɔko olu laraw ye baara kuncɛ waati sa bɛnkan kɔni kɛra mun ye ani laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ laɲini fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin fɛn min ka dɔn k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw u ka baara kɛcogo ɲuman ani u ka adamadenya jidili o sira taamali a bɛ o de kofɔ o kosɔn sa jama kɔni bɛnna kan k'a fɔ CPESCO n'o ye ni syndicat des professeurs de l'enseignement secondaire des collectivités territoriales CPESCO a ɲɛminɛ tun bɛ cɛ min bolo n'ale ye san 3 la n'o ye Adama Fɔnba ye u ye danaya kuraya ka ɲɛsin ale ma k'a fɔ an dari la Adama e ka kɛ an ka ɲɛminɛ ye tuguni san 3 wɛrɛ an k'o sirajan taama kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka laɲiniw olu sabatili siraw taamali ɲinini na wa a bilara biro min kunna o de ye maa 51 bɔɲango ye ani minnu bɛna sirajan taama kɛ n'o ye camancɛ lakɔli karamɔgɔw olu ka hakɛ ɲinibaaw ye. Jamakulu de bɔra kunungo karidonya ka taa wele jaabi n'o tun kɛra o conseil islamique o ɲɛma fɛ Mahamud Diko jɛn tuma kɛ ni a waleyali ye Amadu Ampateba tɔgɔlaso in kɔnɔna na jamana ɲɛmaw fɛ a bɔndɔgɔkɔrɔ o yɛrɛ kun welewelew dara nka o ma jama bali ka taa kɛ ka dukɛnɛmana fa tew n'o ye palais de la culture o kofɔ a ma ɲa Mahamud Diko
ale wajibiyara kana kɛnɛ kan kana foli bila maaw la k'u labila u ka taa so k'a fɔ don nataw la ko baara wɛrɛw bɛ u bɛna minnu kɛ yaasa ɲɛ kana sɔrɔ nin ko la cogo si la o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ ko kalansɛbɛn dɔ tun bɛ ka labɛn kalansɛbɛn min n'ale tun bɛna kɛ den tanu kun kalansow kɔnɔna na Mamudu Diko ka fɔ la n'o de tun bɛna kɛ sababuya ye ka gɔrijɛgɛniya ko o wara anw ka jamana kɔnɔ cɛ ni cɛ olu ka kanuɲɔgɔnya k'o tɛ baasi ye muso ni muso ka kanuɲɔgɔnya k'o tɛ baasi ye de kana o kalan o kɛ an den tanu kun a labɛnbaw yɛrɛ tun y'a tɔgɔ kɛ ko kulusijala kalan dafalen Mamudu Diko ko nin kɔni ko nin ti ɲɛ kan nin ti ɲɛ an ka jamana kɔnɔ o de kosɔn nɔgɔma caman bɔra ka taa u ka dusumakasaya ka taa dangɛnɛmaya a kɛnɛ kan kunungo. Bangas maa fila olu bɔnɛna u ni na o kɛra mugujugu ci o sen fɛ Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu min bɛ n'u k'a ma ko Dogo ale bɛ commune rurale Kani Bɔnzɔn a bɛ Bangas mara a bɛ o kofɔ ni mugujugu ci in kɛra sibiridon décembre kalo tile 22 de ka taa dugu jɛ karido décembre kalo tile 23 maa marifatigi bunatigɛ dɔnbali olu fɛ maa fila a jirala k'a fɔ k'olu bɔnɛna u ni na maa fila olu joginna wolomasiri taabaw olu bilara ka taa dɛmɛniɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin sigida in maaw ma. Nɛgɛsira baarakɛlaw u maa caman olu de bɛ kungɔmuɲu na k'u ka dusumakasaya k'o dangɛnɛmaya ka ɲɛsin k'u ka kalo 9 sara gulon bɛɛ k'o ma se ka di u ma a jirala k'a fɔ ko kungɔmuɲu in n'o ye grève de la faim ye k'a gɛlɛyara kosɛbɛ k'a sababu kɛ nɛgɛbaara kɛla maa 4 olu kɔni a ma ɲɛ u taara n'olu ye labitaniso la u ka tile 5nan u fununi dumuni na n'u ye grève de la faim a kɔni tun yirala jamana fanga marabaaw fɛ ko ka kalo 2 sara d'u ma nka e ko o sera ka maa ninnu lajɔ de u kɔni bɛ k'u ka dusumakasaya k'a dangɛnɛmaya a jirala k'a fɔ ko maa 4 minnu funu bɛ suma na grève de la faim nɛgɛbaarakɛlaw k'u maa 4 tara ka taa n'u ye Gabriel Touré labitaniso la syndicat nɛgɛsira baarakɛlaw ka sɔnnadon jɛkulu ale y'o kumakan sɛbɛntiya. Ni bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ sori gindo k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔnna an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kɛnɛ sa de kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nisɔndiya kelen ye an ka baara don a t'an tɔɔrɔ sini ale ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye k'a sababu kɛ o ye chrétien diinɛ maaw ka ɲɛnajɛ ye an b'a f'u ye sa ko u bonne fête ko Ala ka san wɛrɛ yira an na. N'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal Banbara k'o lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Banbara ka laseliba tɔw a n'a ka kunnafoni tɔ an n'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen aw ni ce aw k'an bɛn sini kɛnɛ ni Alahu subahana wa taala n'a sɔnna ma dɛ. Maraka faama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.